mais est-ce que worola tan mais si ça ne bolo tan nani est-ce que jeluma wari bla fin chamanya merci bo wari inde wari kadibe aw jatigi munu ba da ma akadaw ye akati aw yɛrɛ ye mais sisan o de la ne ko kuma ma nɔgɔn i bi to kuma la dɔrɔn dɔ b'a k'a ta ye o de la ne bɛ n ban kuma la n'o tɛ ne bɛ se kuma bɛɛ réponse la bon n'i y'a k'i ta ye fɛnɛ ka ne minɛ a ma k'i bɛ ne kɛlɛ n'o ye ayiwa n'i ma ne ɲininka la ne bɛ continuer o kɛlɛ la i bolo parce que i m'a ɲini k'a faamuya bon c'est pour te dire que ne filɛ n'i ye ko dɔ fɔ ni n'a jɔra ne hakili kan ne sigilen ɲɛna ni ne m'a ignorer ne bɛ réagir o yɔrɔnin bɛɛ la ne tɛ bɔ yen e tɛ bɔ yen ne tɛ bɔ yen ne bɛ réagir mais ni ne y'a ignorer ka tɛmɛ o kɔrɔ ye ko ne yɛrɛ tɛ n t'i dɔn yɛrɛ de diɲɛ kɔnɔ donc i bɛ fɛn min fɔ a tɛ n tɔɔrɔ n'i y'a ye ko n réagir la c'est k'i ka di n ye de n bɛ n ka mécontentement yir'i la bon o la a ka n'i tɔɔrɔ n ye mécontentement min yir'i la hali bi ka di n ye mais n'i man di n ye ne b'i ignorer ka tɛmɛ ne t'a dɔn yɛrɛ ko hali fiɲɛ wulila bon wariko in yɔrɔ wari ka di bɛɛ ye jeli dɔrɔn tɛ dɛ wari ka di diɲɛ bɛɛ ye diɲɛ yɛrɛ sigira o nafolo ko de kan ni wari tɛ yen foyi tɛ yen an ka tiɲɛ fɔ i y'a faamuya mais ne kɔni ne tɛ kuma mɔgɔ kan o yɔrɔ la ne bɛ kuma n yɛrɛ kan wari ka di ne ni ne ye dɔnkili di la ni dɔrɔmɛ 10 b'i bolo ni e y'a di ne ma o don de o temps se bɛ e ye k'o di ne ma ni n y'a da nin na ni miliyɔn 10 b'a bolo o don de miliyɔn 10 se b'ale ye k'a di ne ma mais aw bɛɛ ye kelen ye ne bolo yɛrɛ fɔ t'o ye an bɛ diɲɛ bɛ réseaux sociaux de kan fo ni ne ko ka go mɔgɔ min n t'a fɛ ka naɲini yɛrɛ de ye ɲɛ la diɲɛ kɔnɔ n bɛ dugu bila nkalon da la Mali Afiriki bɛɛ bɛ ne dɔn ni nin ye ay tan nani o yɛrɛ o kɔrɔmas an bɛ se ka fɔ kɔrɔmasure ye Baba Sura ta yɔrɔ ye merci diɲɛ ye yɛlɛma de ye mɔgɔ tɛ Ala dɔn Ala de b'a yɛrɛ dɔn mɔgɔ si tɛ Ala dɔn i bɛ Ala bonya i b'a dɔn masa arahamani bɛ yen nɔ mais Ala bɛ min kɛ sini e t'o dɔn ne t'a dɔn nin t'a dɔn Ala bɛ min kɛ bi ne t'a dɔn e t'a dɔn nin t'a dɔn an b'a ɲini Ala fɛ a k'a kɛ a hɛrɛma ɲumanma ye don dɔ la i ka jan don dɔ la i ka surun o yɛrɛ ye mɔgɔya taabolo ye e na tɛ don dɔ la i ka kɛnɛ don dɔ la i man kɛnɛ tiɲɛ wa nkalon voilà donc ni e jatigi ye mɔgɔ ye se b'a ye ni Ala nana a ka se in minɛ a la k'a dɛsɛ dɔɔnin k'a sigi e man kan tɛ ka abandon k'a la k'a sɔrɔ se b'a ye tuma min na i bɛ min kɛ de i b'o de k'a ye k'a sɔrɔ se b'a ye dɛ min ka d'a yɛrɛ nikun ye dɛ i b'o de k'a tigi ye o de ye a taabolo ye sumu yɛrɛ ye mun ye de n ko sumu kɔrɔ de ko sufɛ baro sumu tɛ tilefɛ baro ye o awa sumu ye sufɛ baro de n bɛ taa karisa sumu fɔlɔ fɔlɔ k'a sɔrɔ anw ma wolo ne ka recherche kɔnɔna na u delila k'a fɔ n ɲɛna parce que jogo dɔ bɛ n bɛ recherche kɛ dɛ n bɛ ɲininkali kɛ i b'a fɔ a ka ɲa sa a ka tiɲɛ ne b'a sɛbɛn ni n yɛrɛ ye hakili jagabɔ ka étudier ni n b'a dɔn a ka ɲi n b'a a ta ni n b'a dɔn a ma ɲi fɛnɛ n b'a bila kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ anw ma wolo jelikɛkɔrɔbaw tun b'u ka ngɔni ta jelimusokɔrɔbaw bɛ taga u bɛ tugu sigi u bɛ ngɔni fɔ u jatigiw ye gɛlɛ kɔrɔ ka sufɛ baro kɛ sumu ko sumu ye sufɛ baro de ye tilefɛ baro tɛ tilefɛ baro tɛ sufɛ baro de don n bɛ karisa sumu
e bɛ tigi jatigi sumu sugu o sugu e ta o ta baroli la i bɔ o bɔ n'i tagara baro bi su in na a bɛ 1,000,000 d'i ma sini su ngoto n'i tagara bara a b'o 1,000,000 wɛrɛ d'i ma sinikɛnɛ su n'i tagara bara a b'o 1,000,000 d'i ma tant que e ma se ale tɛ sɛgɛn k'a di ni a bɔra 1,000,000 na a y'a kɛ 100,000 ye a bɔra 100,000 la a y'a kɛ 50,000 ye a bɔra 50,000 la a nana kɛ 20,000 ye a bɔr'o la f'a t'a sɔrɔ k'a di ayiwa e ka tilankɔ tuguni e ka décourager ko parce que ko e yɛrɛ tɛ ka ɲɛnɛma sɔrɔ e ma k'i fa ye i ma k'i fa ye e ma k'i fa ye diɲɛ na donc ɲajeliya fɛn camanba bɛ ɲamakalaya kɔ kɔnɔ parce que ni n ko jeli bɛ ne b'a fɔ ko ɲamakalaya an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ de kɔnɔ garange b'o la finɛ b'o la numu b'o la jɔn b'o la gawula b'o la sake b'o la mabɔ b'o la jeli b'o la a bɛɛ b'o kɔnɔ o de ye ɲamakala ye donc n'a b'i jatigi bolo don min na a b'a d'i ma i b'a sumu mais n'a t'a bolo kana i ban k'a sumu ko parce que k'a m'a di e ma bi a dun y'a di e ma kunu de ka tɛmɛ o de ye mɔgɔ caman dusukun keleku ɲamakala ko la mais hali bi labɛnmaw bɛ yen nɔ minnu t'u ka sira kɔrɔ bila an bɛ minnu dɔn i b'a sɔrɔ dɔw bɛ an t'olu dɔn olu m'u ka sira kɔrɔ bila hali sisan i bɛ taga sɔrɔ togodaw la olu bɛ taga ka t'u jatigiw baro sumu i y'a faamuya donc i da sera belebele min tɔgɔ ma baw min tɔgɔ ma ne yɛrɛ ka belebele fanga bɛ ala de la ala ka nɛɛmaka ye n'o ye baba sura ye n'i bɛ dugu cɛkɔrɔbaw da i bɛ ala sen bɔ a la n'i bɛ fɔnisiriw fɔ i bɛ baba tɔgɔ de bɔ a la fɔlɔ parce que mɔgɔ b'ale la dege de ale ye min kɛ mɔgɔ tɛ se k'a kɛ ne ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na o mɔgɔ tɛ ye i b'a ladege de i tɛ se k'a kɛ donc a ye minnu kɛ ala k'olu k'a ma arijinɛ sara ye a ye ko minnu kɛ mɔgɔw ye dogo ni kɛnɛ kan ala k'a ye arijinɛ sara ye baba tun b'i wele ka don so kɔnɔ ka 100 millions d'i ma so kɔnɔ a b'a f'i ɲɛna k'i bɔtɔ kana fɔ mɔgɔ ye k'ale ye 100 millions d'i ma hɔrɔn kamalenw u tɛ ɲamakalaw ye dɛ hɔrɔn ne sigilen baba ye 500 millions di hɔrɔn kamalen ma ne sigilen ɲɛna k'a bila sac de voyage hali sini sac de voyage a bɛ Livton sac de voyage 500 millions a don kama n'a tigi ma taga o wari 420 millions de kun b'a tigi la bangi bɛ n'a ka so saisie k'a minɛ a nana wari bɛ di tuma min na heureusement ne bɛ baba nɔfɛ so kɔnɔ il était un peu souffrant a ye weleli kɛ de ko ne kana n'a ka CD ye i b'a dɔn ne ka dɔnkili kun bɛ baba kɛnɛya de n'a dalen don ni sɔrɔmu b'a la dɔrɔn n'u ye ne ka musique k'a la dɔrɔn a bɛ sɔrɔmu tufa ka bɔ a la a b'i sigi k'ale kɛnɛyara o ye ne la kanu de o n'o tɛ jeliw kun b'a bolo minnu kun bɛ se dɔnkilida la à l'époque ka tɛmɛ ne kan o ne la kanu de don diya ɲɛ donc entre temps a ye n wele ne nana ne bɛ duguma a bɛ ka ne wele téléphone na ne ko ne bɛ duguma de ko ye ko monte ne yɛlɛnna ne ye CD d'a ma a ko ne k'a don fɛn na ne y'a don musique bɛ ka fɛn a ye a muso bila ko ka bɔ ni saki o bɔra ni saki ye o bɔlen ni saki ye o bɔra ne de sigilen tora dɔ bɛ yen nɔ a ko ka bɔ ko ne kɛnɛ ma ko k'a kɔnɔ olu bɔra mais ne sigilen tora a ye sac de voyage ta a ko c'est réglé a y'a di cɛ ma tan cɛ yɛrɛ de ye fermeture kɛ k'a dayɛlɛ a ko non ko arrête
o ko ko kɔrɔ ko ayi pour une première ne ka o hɔrɔn kamalen ne t'a tɔgɔ fɔ mɔgɔ ye n t'a tɔgɔ fɔ n t'a jamu fɔ ne kun tɛ se k'a da la ko cɛ bɛ se k'i sigi a cɛɲɔgɔn kɔrɔ ka muso kasi kɛ fo ne wulila a don ka taga baba ka diresini kɔnɔna na ka taga n jɔ yen tellement que a bɛ kasi minɛ ne yɛrɛ y'a kɛ kasi ne tagara après o cɛ kelen yɛrɛ de tilala 3 mois après an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Gambie a ko ne ma ko ne b'a dɔn ko baba y'ale sauver k'ale kasi kun bɛ n'a kun ye na b'a fɔ n ka muso a bɛ kulonkɛ bila n na baba y'ale sauver k'ale ka denbaya sauver baba ye 500 millions de d'ale ma ko de 420 millions problème de kun b'ale la mais a y'a kɛ 500 millions ye k'a di o tɛ hɔrɔnya o ka ca dan t'o la hali ne tɛ se ka n bolo jate o ne tɛ se k'o compter yɛrɛ k'o ban jamana wɛrɛ mɔgɔw b'o la baba t'a se ka fɔ ka ban n'i ko a ma e bɛna sisan nɔ ko nin fini soit nin fauteuil e b'a fɔ nin feereta bɛ n bolo n bɛna système dɔ tun b'a bolo n bɛn'o fɛnɛ f'i ɲɛna nin feereta bɛ yen nin nɔ baba ka histoire de bɛ dɔn an bɛɛ b'o de kɔnɔ an bɛ ne de ta kɔnɔna na mais i bɛna k'i bɛ nin fauteuil feere a ma a b'a ko ko n ma na e bɛ ka nin feere awɔ ne bɛ ka ninnu feere e bɛ ninnu dilan ayi ne bɛ taga minɛ dɔ de bolo ka n ta ɲini a kan joli don e b'a fɔ a tigi y'a di ne ma 1 million mais hali ni ne ye 1 million 100 000 sɔrɔ ne b'a ta a feere a b'a minɛ la ka 2 millions d'e ma taga ka 1 million d'a ma nin tɔ e yɛrɛ fɛnɛ ko i jilaja n'o ye bon ale tun bɛ ten de bon ne y'o de fɔ don dɔ la i ka surun don dɔ la i ka jan ala ye danni kɛ ten de quoi bon mɔgɔ a kɛra mɔgɔ kɔnɔ ko baba binna ne b'a fɔ n k'a ma bin awɔ ne b'a fɔ a ma bin a wɔritigilama de bɛ ne ɲɛkɔrɔ fo ka taa s'a saya ma baba ni miliyari bɛ ne ɲɛkɔrɔ fosi kun se k'o bɔ ne ɲɛ kan hali a salen baba ni miliyari sara o ye ɲuman dɔ ye an filɛ so jumɛn kɔnɔ e bɛ ka ne interview yɔrɔ jumɛn Korofina tɛ ya nin du jɔn y'a san baba a ye dun kɛ cogo di ne tɛ baba ka hɛrɛ kɔnɔ nin ya n t'a ka hɛrɛ kɔnɔ Mamadu Seyiba Lamini fɛnɛ o nana o ka idole de tun ye baba ye baba de ye baro k'a ye gansan ma ne diya dakolo ye dɛ baba de ko parmi tous les artistes tous les griots toutes mes griots ko mɔgɔ kelen min kɛra fidèle ye ne baba kɛrɛfɛ ko Naɲini Jabate a bɛ Sumunu a danna ye o don de dakolo ye ne ɲini telefɔni na ka ne ka kilew minɛ baba la ka ne ɲini ka n wele telefɔni na aw sɔrɔ b'a fɔ dakolo walahi n t'a dɔn bilahi n t'a dɔn wa a fɛnɛ ye so san Sutuba de terrain san Sutuba 15 millions gitɔrɔnda la ka taga yira n na ko ka n ka carte d'identité photocopie di ne ko n mun don ko yan bɛna jɔ ka kɛ étage ye k'o bɛ d'i ma n ka k'ale den ko ne t'o fɛ ko mun n ko baba ye Korofina du de san ka di ne ma baba tun b'a fɛ a ka so de tun don n'a ka nafolo dɔw débloquera a bɛ nin so jɔ ka kɛ étage ye bon hali bi k'o tɛ ka ɲɛnabɔ ne ka taga don ka sangaso jɔlen kunna ka nin so in ko b'o bila luwanse la so ko n bɛ n balima dɔw bulon kɔnɔ n ko ne bɛ baba ɲugun a yɛrɛ la dɛ dakolo ko a ko malobali den n tun ma da i labɔ bi n dar'i la o tuma na e ka so ne de bɛ na n b'a ci o semaine bɛ a y'i ka tribunal don yan na ka plan bɔ k'a yira ko bon ko k'a jɔ nin so tun bɛ baara su ni tile tilefɛmɔgɔw bɛ jigin sufɛmɔgɔw bɛ na mais o bɛɛ la n ma bɔ n kɛlen bɛ ka basi siri yan yɔrɔ ni kɛnɛmanaw cɛ
n ko ne tɛ n ka minɛn de ta ka bɔ baba de ka so kɔnɔ ayi so in bɛ jɔra ka ban ka ne dugulenni to nin kɔnɔ tɔw bɛ luwanse la mais ne b'a kɔnɔ yan a tɛ tɛmɛ o n ka duden tɔw bɛ bɔlen don mais ne bɛ yan yɔrɔ ka bon hakili ma dɛ a bɔ o de ye layidu ye o kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ne ba an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la bi ɲumandɔnbaliya de don ni ɲuman dɔnna ɲuman dɔnnaw ye dɔrɔn kɛlɛ bɛ ban pewu an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni fitiriwaleya de bɔlen tile bɔlen don ala kana an kɛ fitiriwale ala kɔni kana ne kɛ fitiriwale ye mɔgɔ ma n bɛ kuma n yɛrɛ de kan ɲamakala o de kosɔn ko ɲamakala valeur ka bon kojugu ɲamakala valeur ka bon kojugu kuma dɔ bɛ e tɛ se k'a fɔ mais i ka ɲamakala de bɛ se k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ a fɔda bɛ bolo mais i tɛ se mais i ka ɲamakala de b'a fɔ mais ni hɔrɔn kɛra hɔrɔngara ye subahanallahi ala k'an kisi o de subahanallahi hɔrɔngaraw de bɛ yen bi ala k'a nɔgɔya amina yarabi donc an b'a fɔ la ko tan naani an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ groupe dɔ b'i bolo min ye kalajulabani mun nana ni groupe in hakilina ye en plus groupe bɛɛ lajɛlen ye muso ye cɛ t'a kɔnɔ mun nana n'o hakili parce que n'i bɛ voyager kojugu ne yaalala trop ala ye n ladiya yɔrɔ dɔ la mali jeli muso ma mali dɔnkilidalaw fɔ dɛ n ko jeli milieu contractuel ne Naɲini Jabate de don ka contrat sɔrɔ ka tournéw kɛ a tɛ jɔ ne de don o de la mɔgɔ b'a fɔ ko Naɲini tɛ sumu sɔrɔ ne bɛ sumu sɔrɔ cogo di ne tɛ Mali kɔnɔ n bɛ taa mun sumu na a ye cɛ yɛrɛ la tan naani yɛrɛ don o don ne ti yan a bɛ n'a voyagelen tɛ a bɛ baara la a vala ne bɛ mun sumu ko y'o ye sisan mɔgɔninfin influencelen don ni réseaux sociaux ye trop parce que ko ɲɛ bɛ karisa la dɔrɔn ko sumukɛ don o don nin tɛ jɔ sanga bɛ nin na o ye Bamakɔ de ye sanga ye Bamakɔ de ye bon anw dun ka sanga bɛ kɔfɛ de bon ni dun dɔnna internationalement o de i b'o de bénéficier kojugu retraite b'i ye là où je suis bi je suis fière de moi parce que retraite bɛ ne ye hali ne fu fa fu ne kulomasɛn o bɛ n ka droit ta bilayi talayi siga t'o la fiyewu mun nana baara de nana n'o ye ne ye muso groupe ne y'a initié a mɛnna n b'a jate minɛ muso groupe tɛ Mali la Laginɛ n y'olu ye ni n y'olu ye dɔrɔn keleya ni ɲɛngoya tɛ fankelen fɛ quoi ne bɛ keleya trop hali ni jamana wɛrɛ masakɛ bɔra ne b'a fɛ ne ka masakɛ ka tɛmɛ o jamana masakɛ kan o tɛ ɲɛngoya ye o ye keleya de ye ni ko ni jamana in ka ɲi ni ka tɛmɛ ne ka jamana kan ne bɛ dimi ne bɛ keleya ne b'a fɔ ne yɛrɛ ka jamana ka ɲi n'aw ta ye i m'a faamuya ne ko n ko pourtant muso groupe tɛ Mali la ne bɛna lajɛ ni dɔw ye théâtre kɛ ɲɔgɔn fɛ olu tun bɛ jebe fɔ k'an to théâtre la n k'olu dɔw bɛ yen dɔw furula dɔw y'a bila bon minnu tun bɛ jebe fɔ o dɔ bɛ yen nɔ n y'o wele Lala Jalo n ko ne b'a fɛ ka muso groupe sigi parce que n b'a ye n bɛ muso dɔw u bɛ guitare fɔ la mais cɛw de bɛ k'u accompagner dɔw bɛ yen nɔ u bɛ bolo lamaga fɛn dɔ la mais a tɔ bɛɛ ye cɛw ye ko non mais n'i y'a ɲini i bɛ baara kɛ mais ne nana baara daminɛ depuis u bɛ ne filɛ fatɔ ye ne y'a fɔ n cɛ ɲɛna o ko est ce que nin bɛna ɲa ne ko n k'a dun bɛ ɲa dɛ n k'a bɛ ɲa ne cɛ ko a bɛ ɲa ne ko n k'a bɛ ɲa o ko ayiwa bisimila bon komi base de ka di ne ye kojugu guitare base pour te dire que ne cɛ filɛ so kɔnɔ ne sera guitare fɔ la a dɔgɔnin tila bɛ ɲɛ a filɛ ale yɛrɛ de tilala ka guitare bɔsi ne na ko n t'a fɔ ne sera guitare la a dɔgɔnin tila bɛ ɲɛ a yɛrɛ de tilala k'a bɔsi na a filɛ nin ye ko n t'a fɔ donc n bɛ nɔti dɔn mais base de tun ka di n ye kojugu basi ka di n ye kojugu
bon nana lajɛ n kan ka fɔli fɛn dɔ bɛ n delila ka ensemble instrumental ka musique dɔ lamɛn n tulo bɛ bɔlɔn kan na n ye n cɛ ɲininka n ko nin ye instrument ye ko nin ye bɔlɔn de ye a ma ɲɛ n ye image ɲini ORTM na fo k'a lajɛ ɲɛ b'a bɔlɔn gudun n ko ne bɛ nin fɔ donc ne yɛrɛ ye bɔlɔn ta ne cɛ ko ne dun fana tɛ se bɔlɔn fɔla dɛ n ko ne bɛ bɔlɔn fɔla ɲini o ye cɛ dɔ tɔgɔ fana ko ja bɔlɔn n y'o wele ten il est bien il est gentil a nana a ko nin ye fɔlɔ ye muso k'a fɔ n ye ko n dege ko n bɛna bɔlɔn fɔ n ko ne dun b'a fɛ ka bɔlɔn fɔ dɛ n b'a fɛ ka n tɛgɛ d'a kan wa i yɛrɛ de b'a dilan ka na di yan walayi cɛ ye bɔlɔn dilan ka na bɔlɔn a yɛrɛ bɛ min fɔ dɛ ka n'a di ne ma ne bɛ dɔnkili da a b'a fɔ e b'a fɛ ka dɔnkili jumɛn da ni n'o dɔnkili fɔ a b'o bɔlɔnkan fɔ n'a y'o fɔ a b'a fɔ ko ne k'o fɔ ne y'o fɔ n'a nana o semaine ni ne seginna k'o fɔ a b'a fɔ e ye jinɛ yɛrɛ de ye tu vois fo kana kɛ ne yɛrɛ cɛ bɛ guitare ta ne fɛnɛ bɛ bɔlɔn ta i y'a faamuya donc ne ye musow fara fara ɲɔgɔn kan ten tɔn de an bɛ répétition kɛ ne yɛrɛ fɛ yan ɲɛ bɛ buguso min na étage dɔ in na o ye ne ka salle de répétition de ye yɔrɔ i tulo bɛ répétition kan na mais o bɛ kɔfɛ cour kɔfɛ o bɛ bâtiment in kɔfɛ mais buguso min filɛ tuile filɛ min kunna o ye ne yɛrɛ ka salle de répétition de privé ne ni n ka mɔgɔw bɛ répéter yen de donc n ye yen dilan ni n ka muso groupe depuis so ma jɔ fɔlɔ bugusonin tun bɛ yan nɔ n tun b'a kɛ dugumana na piscine yɔrɔ la yanni yan ka ci après n nana fɛn kɛ o artiste kɔrɔba tɛ yen ne ma boli ka taga n yɛrɛ kalifa i bɛ artiste tɔgɔ bɔlen fɛn fɛn dɔn mɔgɔbaw ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ ko ne ma taa ni n ka groupe kalifa min na mais a si m'i kɔfilɛ ne la yɔrɔ ka bon hakili ma dɛ n ko bon ne b'a fɛ ka muso groupe créer bon ne nana ka na nin f'i ye tan bon e b'a fɛ ne k'a kɛ cogo di oui a bɛ bɛɛ bon d'accord y a pas de problème bon a banna mais ne ma décourager an bɛna répétition kɛ ne nana fɔ ko bon musow don u bɛɛ bɛ na u ka transport moyen de déplacement n yɛrɛ y'a kɛ komi ala bɛ chancinin dɔ bɛ n bolo ni n ye wari minnu sɔrɔ n yɛrɛ ye n y'a jɔ u bɛɛ ye u mana na répétition na n bɛ 400 di u bɛɛ kelen kelenna ma ka taga u bɛ jouer ni instrument fɛn fɛn ne de y'a bɛɛ san bon ne tun bɛ taa n ka contrat min na ka kɔrɔ n'o contrat bɛ ne ni n ka tubabuw cɛ o de nana k'a bɛna contrat de renouveler ka na sɔrɔ ne ni n ka muso groupe bɛ répétition na o ko mais incroyable mais vrai mais comment ça Sébastien Lagrave Africolor directeur ne ko bɛn n ko ne bɛ ko non ko d'ailleurs yɛrɛ ko contrat bɛ kɛ ni muso groupe de ye k'ale bɛ test kɛ ne sɔrɔl'o de la ka démarche kɛ o la ka répétition don n sɛbɛla o la o yɛrɛ tagara dɔrɔn o sina tɔnɔ ka 2000 € ci ne ma ten tɔ ko bon ko ne k'o fara n boloda la a kɛra émotion dɔ y'a yɛrɛ sɔrɔ a ma se ka min faamuya a ko courage bɛ ne na trop donc ka lettre ci CCF la directeur min tun bɛ yen nɔ directrice de tun bɛ à l'époque ko k'a essayer ko ka anw ta anw ka jouer o fana y'anw wele k'ale tɛ nin dɔn anw jouera o yen nɔ o de la ne fana bolila ka taga a fɔ son ex l'excellence Ibrahim Boubacar Keïta ye mais avant ça n y'a lɔbɔ de tun bɛ ni jɔ n'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala ko tiɲɛ lɔbɔ de tun bɛ ni jɔ n'a bɛɛ ye parce que a diyara ale ye kojugu mais coup d'état kɛra olu taara ne t'a dɔn n bɛ n'a kɛ cogo min na ne ye lettre sɛbɛn ne bolila ne tagara déposer madame Keïta Ami Maïga ale fɛnɛ nana ka na anw honorer salle kɔnɔ ko vraiment k'an ka kan ka encourager ale nana a n'a ka gouvernement ministre damadɔw nana u nana ka na anw honorer salle kɔnɔ ka na an ka koni kɛ koba ye Eriko Taradi président tagara ɲamakala kɔrɔbaw sɔrɔla ka b'u la ka taga
artiste ba dɔw bɛ yen olu tagara ka taga ne encourager dɔw bɛ yen olu ma ne jate yɛrɛ ne yɛrɛ boli tun bɛ ka boli minnu yɛrɛ kɔ olu ma ne jate ne ma boli minnu yɛrɛ kɔ dɛ olu yɛrɛ nana don salle kɔnɔ parce que CCF ye lettre ci bɛɛ ma donc o juillet diyara dɔrɔn tɔkɛ ye contrat kɛ ni ne ye ne ni n ka muso groupe tagara France la an seginna an nana mɔgɔ wɛrɛ y'an ye o ɲɛ bɔra an fɛ an tagara nkɔ tuguni an seginna an nana donc tɔkɛ ko non ko continuer hali bi ko ne kana décourager ale yɛrɛ instrument camanw san piano ni fɛnw a bɛɛ filɛ ne ka salle de répétition kɔnɔ hali ne ka bafulu a bɛɛ bɛ yen a si tɛ jigin an bɛ baara de k'a la donc maintenant an tora ten fo ka n'a tɔ kɛ an tagara juillet dɔ kɛ nkɔ tuguni dɔ wɛrɛ y'an ye o ye anglais de ye o ɲɛ bɔra an fɛ o tilala ka avion ta ka n'a nɔfɛ fo Mali la ne ko non i bɛ Sébastien wele i mana mɛn jɔnni kunna d'a fɔ sababu ɲuman i ni Sébastien k'a traité k'ale b'a fɛ an ka taga Angleterre Londres ko ka taga jouer u ka festival la n ko y a pas de problème u y'a traité u sera an ma a y'a sɔrɔ an fana tun bɛna taga an ka tournoi la an y'an to an ka tournoi la a don an tun bɛ tournoi la 2 mois de tournoi donc u y'o temps kɔnɔna lajɛ olu ye ninnu programme anw ye an sɔrɔla ka taga Angleterre Londres ka taga jouer yen kɔ tuguni ka na segin a kan an ka tournoi tɔ kɛ Europe kɔnɔna na France kɔnɔna na donc après ka na donc an tora ten tɔ fo ka n'a kɛ groupe wɛrɛ y'anw ye olu ye tubabu groupe de ye Eve Riva donc an kodiyar'o fɛnɛ Sébastien n'o nana dɔrɔn o nana an sɔrɔ répétition na ah non o fɛnɛ ko ale ye pianiste ba de ye c'est un grand pianiste ale ko non ko il faut qu'elle travaille avec nous donc an jɛra ale ko bon ko ale b'a fɛ ka groupe ale ka groupe ne ka groupe ka fara ɲɔgɔn kan an ka tɔgɔ dɔ ɲini o la Kalajula Bani n'ale ka groupe ne fɛnɛ ko n k'a k'a sɛ an k'a fɔ Kongoba Basigi groupe min équilibré don quoi Kongoba Basigi an y'o fɛnɛ ta ni donna YouTube kɔnɔ i b'a gosi Kongoba Basigi i bɛ anw ye olu ye mɔgɔ 10 ye anw ye mɔgɔ 7 ye an nana ɲagami ɲɔgɔn na mais n'i y'anw ka spectacle ye à l'étranger i tɛ se k'a da la ko anw don anw ka fosi t'anw dɔn y'an yɛrɛ ye anw ka farafinw bɛ taga don salle kɔnɔ anw ka guichet bɛ fermé farafinw bɛ taga don salle kɔnɔ a tɛ tɛmɛ farafin 3-4 kan mais a fɛn fɛn mana don an ka salle kɔnɔ n'u ɲɛ bɛ anw na jouer la u bɛ kasi u bɛ tila de ka tugu bari anw na donc o Kongoba Basigi donc anw n'olu de fɛnɛ bɛ tournée la Kalajula Bani ni Eve ka groupe fara ɲɔgɔn ko Kongoba Basigi donc an b'o de tournée de la bon après ne ni Eve ka tila ka na idée di ɲɔgɔn ma nkɔ tuguni pour te dire que n ko retraite bɛ ne n'a ni an ye idée di ɲɔgɔn ma ale bɛ piano fɔ ne bɛ dɔnkili da an fila na fɛn dɔ kɛ en duo an to parce que an ka répertoire la an tun bɛ duo dɔ de kɛ musicien tɔ bɛɛ bɛ taga ne n'ale fila b'o duo kɛ o de duo fɛnɛ de tilala ka diya producteur wɛrɛ ye donc o nana a ko k'an ka ne ka tɔgɔ dɔ ɲini k'a da o la ne ko an bɛ ɲɔgɔn bolo o fɛnɛ tɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo mais ale ne fila pe de y'o ye i y'a faamuya bon fo ka na kɛ bi ne ni ale bɛ disque bɔli la hali sisan ne bɛ tila nin fɛn ninnu bɛɛ la ne bɛ taga an bɛ taga fo Allemagne Berlin an bɛ taga o disque la déjà mɔgɔ y'an produit o y'ale ni ne fɛnɛ ye bon an bɛ ɲɔgɔn bolo chaque fois ne yɛrɛ kɔni kuma bɛɛ ne bɛ taga u b'an ta dɔrɔn ne bɛ taga 3 jours 4 jours ni ne tilal'o soirée la dɔrɔn ne bɛ boli ne bɛ na n sɛgɛnna farajɛla sigili bon n sen kelen bɛ yan a bɛ yen quoi tu vois hali le 7 ne tun bɛ jouer safura le 6 ne tun bɛ jouer France mais Aïcha Kone ka o y'a sɔrɔ déjà ne ye n kan di Aïcha Kone ma ne fɛnɛ ko ne tɛ se ka taga parce que ni n y'o kɛ n bɛ na
Aïcha ka génération tɛ ne u den de ye ne ye mais n'i y'a ye a ye ne choisi Mali la ko ne ka taga ne diyara ye de donc n k'u ka yafa ne ma vraiment ne tɛ se ka taga spectacle in kɛ mais producteur y'a repoussé mais a y'a ka billet feere ka ban a y'a repoussé ko y a un empêchement de Naini de venir à faire venir en France donc u k'u cɔ dɔn ni n tilal'o girigira ninnu na n bɛ taga ka taga n ka fɛn o soirée kɛ ka n ka enregistrement kɛ o la ka segin ka na après ni n ka muso groupe bɛ taga n kɔ tuguni an bɛ taga pour te dire que baara 2 de bɛ ne bolo Europe an bɛ ɲɔgɔn bolo Kongoba Basigi plus Kalajulabani ni mɔgɔ minnu bɛ Kalajulabani ta Kalajulabani bɛ taga jouer a dan ma o bɛ yen ni Kongoba Basigi don an n'o fana bɛ yen nɔ a dan ma an bɛ ɲɔgɔn bolo o fana bɛ yen a dan ma mais an bɛ ɲɔgɔn bolo in de kɛlen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ minɛ bi. Aïta Naini ne ye dɔnkili da ka ban baara banna o. Imagine tubabu bɛ ka piano fɔ ale bɛ k'a fɔ a ka kan de la ne fana bɛ ka dɔnkili de improviser k'a da tellement que ne bɛ fɛn dɔ improviser ni n y'a da dɔrɔn a b'a girin k'a enregistrer parce que n'a ma enregistrer ni a tɛmɛna ni a ko n ka segin a kan olu dun bɛ fɛn bɛɛ de note de don n'a tɛmɛna n'i ko ne kana segin o kan n ye min improviser n tɛ se ka segin o kan bilen n bɛ dɔ wɛrɛ de fɔ donc de telle sorte que ni ne ye min improviser dɔrɔn u b'o ta u b'o garder ni ne ye min improviser dɔrɔn u b'o ta u b'o garder donc o tɛ tunun.